Mantle. Ne Amidou Traoré, ne sigilen do France. Je suis à la police municipale à Paris comme colonel. Et en même temps, je suis au conseil des Maliens l'extérieur président d'honneur. Bon, vraiment, ni ni jama bani be. Vraiment, ni ala tanundi. Bete ni sorode. ATT vraiment mo nyumando. Ay jamana bara. Nere bado abe sambina ni kobo. Nya do depuis qu'il était lieutenant. Faut akata école de guerre là Paris. Vraiment en boulot jusqu'à maintenant. Bon, vraiment ay jamana bara ni ay sira mundlan. Ay docteur so munjo, ay barrage munke. Ay école so munjo, kuranko, jiko. Vraiment tabarkala ay nyeko beke. Ot m'a fait vraiment ambe do de kay. Ala ka frakira ka jamana ka. Voilà, merci. Notre Jean-Paul Abdoulaye Togo. Me 4 manela. ATT intelligent atala kanto. Ala kanina ka darosma. Ka faras la meshuga. Ka bonaja. Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ala kanina la ka darosma. Ka ajigiyon nema. Ante ala kanina la ka darosma ka faras la meshu bela jeliga. ATT go mo wana mambari. Ay fantaw jigi tugu yaradi. Allo salam alaikum wa ngon me do de ATT ala ka hinala ala ka yafa kama ala ka sunna ngal no yayi afam ngam male ala de basara ala kana bangono ya rabbi ama ala ka sunna ngal no yayi amore fo to Modibo Traoré bon amia ATT ka kumune kona la tiere la ATT kuma fo tanda me do de ke ala ka lara son suma yi ala ka yine ani salamashu bela jelena ATT age jamana kono dembe ATT age be vraiment kuma yɛrɛ tanda an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn a y'an kɔn mina ala ko nɔgɔ an bɛ taa jamana ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen kan ta don kɔnɔ ATT ani cɛ an b'a fɔ k'a barikada ani cɛ ala ka a sara a ka denbaya ye a ka famille u bɛ yen ala ka sara u ye an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka hinɛ a la oui. Ne tɔgɔ Abdoulaye Keba Kone. Bon ne bɛ dugawu kɛ ATT vraiment a y'an kɔn kiti min na yarabi ama ala ka yewu samani ya ka ala ka yɛrɛ ɲa kan ta don kɔnɔ vraiment ni kɔni ni ye mɔgɔba de talen an bolo tan tɔ ka Mali la quoi vraiment non kuma tɛ quoi an bɛ foli